Maa min bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ n'a jigi tigɛlen don k'a sababu kɛ garisigɛ ko, n'o ye wariko ye, i kɛra cɛ ye, i kɛra muso ye, i kɛra yɔrɔjan, i kɛra yɔrɔ surun, ɔ i bɛ min kɛ dɔrɔn n'i bɛ a nafa bɔ a don bɛɛ, a filɛ nin ye. Turabu naani don. Masa Sulemana, o de ye fɔlɔ ye. Ale bɛ Adama, ale de ye fɔlɔ ye. Turabuden Adama, n bɛ segin a kan, Adama, o de ye fɔlɔ ye. Ale bɛ ci kelen, fila, fila, fila. Filanan ye Musa ye, ale bɛ ci fila, fila, naani. Sabanan, o ye tontigi gari ye. N'i ye kelen kɛ ka fila kɛ, i bɛ kelen, kelen. Naaninan, o ye Masa Sulemana ye, kelen, fila, fila, kelen. O tuma, n'i ye Adama sɛbɛn 100 nasi la, ka Musa sɛbɛn 100 nasi la, ka tontigi sɛbɛn 100 nasi la, ka Masa Sulemana sɛbɛn 100 nasi la, jiri dɔ bɛ yen, an b'a fɔ a ma ko taba kunba. A bɛ den kɛ, dɔw bɛ den in kɛnɛ dun. A den bɛ kɛ ɔrɔn ɔrɔn, a ka di tan kosɛbɛ, a kɛnɛ ka di. Dɔw b'a wusu ɲindi la k'a dun, o fana ka di k'a kolo fili. O taba kunba in, a den tɛ, a furabulu ko tɛ yan, an mago bɛ a kɔkan fara de la. I bɛ se k'a san sugu la, labasa. O tuma, n'i y'a san, o tuma nin turabuden 100 100 in nasi bɔlen wala kan, i bɛ sagamuso nɔnɔ de ɲini f'i yɛrɛ ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ sagamuso nɔnɔ don, ba nɔnɔ tɛ, misi nɔnɔ tɛ, sagamuso nɔnɔ, mɛ saga kulɛri ko tɛ a la. N'i y'o nɔnɔ in dɔ san, o de bɛna kɛ ka nin turabu 100 100 in ko ka bɔ wala la. O tuma, n'i ye taba kunba in kɛ fara kɛ kolon kɔnɔ k'a foroki, i bɛ sɔrɔ ka nin nasi in funfun a forokitɔ la. Nasi min ni sagamuso nɔnɔ kɛra k'a ko, n'i y'a funfun a la f'a bɛɛ donna ɲɔgɔn na, i bɛ sɔrɔ ka woro jɛman den, woro jɛman ɲini den 7, ka woro bilenman ɲini den 7, a susutɔ i b'o k'a la. O tuma, n'i y'a bɛɛ foroki sa f'a bɛɛ donna ɲɔgɔn na, i bɛ sɔrɔ k'a da sumaya yɔrɔ la, a tɛ da tile la. O tuma, n'i y'a da sumaya yɔrɔ la fo fiɲɛ y'a fila jira, i bɛ tila k'a susu tuguni. O tuma, wusulan minnu ka di ye, maɲɔ kisɛ walima geni walima jaabi lubani zikiri, wusulan min ka di ye dɔrɔn, i b'o k'a la. I b'a susu f'a bɛɛ ka don ɲɔgɔn na. N'a bɛɛ donna ɲɔgɔn na, i b'a da sumaya de la, ale tɛ da tile la. O tuma, dugu jɛ o jɛ, i bɛ dɔɔnin puruti a la, i b'a kɛ tasuma la, i b'i bolo yanga a kun, i b'i ɲɛda salo sɔgɔma ani wula. N'i y'a kɛ don min sɔgɔma, n'i ma wari dɔ sɔrɔ o don tile fɛ ka se wulafɛla ma, wusula tɔ kun ta ko k'i kana wusu, k'i k'a to, i b'a sɔrɔ i fililen don a la. Ala k'a kɛ nafa ye, Ala k'a kɛ barika, Ala kira kosɔn. Ala ka diɲɛ waati nataw jira an na. Asalamu aleykum.